wari ka di nga dama sisan n yɛrɛ ɲɛna ale kun ye jɔ a ka bila poche kɔnɔ k'a ye o de kun bɛ garanti o sinon ni kɔni téléphone de bɛ na Allahu akibaru i fana ni ma nin ko in lajɛ ten tɔ i fana mɛna ni cucucula ni cɛ in nɔfɛ dɛ ne cɛbakɔrɔ bɛna bɔ ka tɛgɛ fɛ yen nɔ f'a ka a muso sunɔgɔ heure dɔn o fana tɛ ko ye dɛ ni to masa Morikɛ ye mun fɔ kɛ n'Ala sɔnna ma ni Amadu ma kɛ saga ye ka tugu ne kɔ n tɔgɔ fali ni fɛn in kɔni n'a dun n b'a dɔn i ye muso min ye i bɛ fɛn kɛ min tɛ nin si ye wa dɔn do sa lala ala sisan an bɛna fɛn dɔ fa nin est-ce que an ka yɔrɔ in lajɛ voilà an ka den ka don yan ko mɔgɔ tɛ yan puis yɔrɔ in filɛ nin ye a négligélen filɛ nin ye mɔgɔ si tɛ se ka bɔ ne bɛ n jɔ k'a lajɛ yɔrɔ kari kɔnɔna na yɔrɔ la ni mɔgɔ bɛ ka na yan mɛn ala cɛ ko k'i ka kuma minnu fɔ a la i b'olu bɛɛ fɔ a la dɛ a to jɔn ka dingɛ sen fɔlɔ muso hali ni ko muso ka taa waraba nɔnɔ ɲini ka na k'i bɛ cɛ minɛ ka d'a ma a bɛ waraba nɔnɔ bɔ ka na d'i ma tu bisimila Amadu Jakite mais Amadu Jakite minɛ ka di yan Ala ka Amadu Jakite minɛ ka di yan a n'a bolo nafolo Amadu Jakite hali ni muso ye fɛn fɛn f'i ye kɛ ba i muso ma ne Aisha mana mun fɔ i ka to ne kɔ i ka kɛ sagadenni ye ne kɔ i ka kɛ wuludenni ye ne kɔ ni ne ko Amadu i b'a kɛ wow ni ne ko Amadu i da ka si ka da ka tile k'i da y'a faamu i nana yɔrɔ dɔ kɔ ni ne ko Amadu i wuluma Amadu ni ne ko Amadu Jakite i wuluma i bɛ wuluma kɔ y'a mɛn i n'a fɔ saga n'a tigi a fɔ wulu n'a tigi kɛ saga nalonnen don wulu ka kebi dɔn jɔn ka ni don joona an ka taa mɔgɔ ɲɛ t'i la sa mɔgɔ si tɛ kari kɔnɔ yan nin bɛɛ la nin ka tɔn ni ɲɔgɔn cɛ dɛ e b'a dɔn kɔni ne tɛ nin fɔ mɔgɔ ye sa gɛrɛnade si kana bɔ a kalama dɛ gɛrɛnade saya de bɛ nin bɔ ne lala kɔnɔ saya de bɛ nin bɔ ne lala kɔnɔ i ka fɛn bɛ valise min kɔnɔ kɛ a gogorolen de don k'a kɛ kaki i y'o fɔ dɛ n b'a dɔn ni sorcier bɔra ni kalama mun ye ne Aisha Sale sorcier tɛ bɔ ni kalama sa a bɛ se ka kɛ hali ni sorcier bɔra kalama o tɛ fɛn ye sa Aisha n t'a fɔ a ye sa an ka taa i kali a ma se kaleli la sa nin yɔrɔ in ka dɔgɔ ne ka kaleli ma sa i kali mɔkɛ su la ayi o to yen nɔ an tɛ taa gɛrɛn na wa voilà an taga yɔrɔ t'an bolo ni gɛrɛn tɛ wa sɔni sisan a bɛna fɔ ko madamu Jakite biye sini ala ka icyo o to yi na ako to nyana pura ton mo ton okay ngkat denya na dek bala babindo makari banna Galedu bala babindo ngache fen la bakoro de ne de la ko de yakli sigisa war ko efano quand tu avec moi tu te patientes c'est dans la yon de la ka nyefi nyene gana to ke tege ngon donne la ijo position kay non lo tala sadi ni récompense fitini de quoi yoro ya l'exercice son année comment n'est-ce pas bon ne cɛ min ye business ko la ni tugura ne ko ka danne la dɔrɔn sadi ne bi kɛ fɛn quoi ni mɔgɔ caman ne kɛ fɛn diɲɛ kɔnɔ ni ye n ka petini lajɛ Rodolfo Sangenis lajɛ fɛn ok je fais ça i bɛ yɛrɛ ni futur yakili sigi sa cɛ non batan duru o kuma fari bɛna wuli la duru cogo di duru o ka dafa yɔrɔ ne delila ka kanga di wariko la c'est à dire tu attends ne subaga ka décision bɔ fɔlɔ duru bɛ n'a fɔ cɛ de o 50-50 mais o de don o bɛ kɛ cogo di jɔn de business tan n ka cɛ cɛkɔrɔba ka danaya t'e kan c'est pourquoi ye ne wele n'i y'a kɛ tan n k'a ko bɛɛ dabila n bɛ taa ɲɛfɔ an k'a ko bɛɛ dabila n ka cɛ wɔrɔ n'i ye den bɔgɔ cogo di i wɔrɔ i bɛ wɔrɔ ka dɔgɔ wɔrɔ ka dɔgɔ wɔrɔ naani ne 7 i 3 di ma n bɛ 7 ta parce que ne de ye business tɛti ye o
Bon, je sais. Beta mobile. Mais tu es d'accord? Amu ɲɛfɔ mobile kɔnɔ. Amu n taa tile tɛ ka na yana. Ouais. Ok, c'est bon? Ah, c'est bon quand même. Ouais. Là, c'est bon quand même. Ok, anta. Il mobile clé là. Ouais, clé. Ouais. Anta. Ouf. Hey. Il est dans le bureau là quoi. Uniforme wari ya? E gbe min fana yana o dɔn? Dimanche bɛ ka na. O mariage. Ni dimanche yɛrɛ? Awɔ kɛ. Ah tiɲɛ. Fɛn fɛn a mɛnna o. D'accord. Fo n'an sera so n bɛ dɔ d'i ma a la kɛ. I b'a bɛɛ di. Ka dɔ di ka dɔ to. Dili i fana sisan ni dɔɔni dɔɔni. Han? A bɛɛ di. N'a bɛɛ ma di a tɛ se ka kala. Ni n taara an b'a lajɛ kɛ. An b'a lajɛ a bɛ ɲɛ cogo min an t'a kɛ ten. E ni ne tɛ yan? An bɛn na. Ma dɔn kɔni ni ko kɛlen de ta ye ta. Ma femme chérie, kan jumɛn bɛ yen nɔ? Ouais, là, Ne ka yɛrɛ faga. Ouais. Aïcha. Ça va? Ça va. Ouais, Aïcha. Ça va bien? Bon ni Aïcha ni sabara Aïcha sera don o don a bɔra kojugu kɛ de la. A tɛ ɲuman kɛ. Fifalan E terimuso tɛ yan? I ka cɛ minɛ i k'a dun. Terimuso tɛ Aïcha ye. C'est mon patient. An ka teriya banna. wallahi Aisha. Terimuso bɛ Ala kale ko fo ka k'i sinamuso ye. I jɛra quoi? Ne jɛra Aïcha ka teriya kɔ. Tiɲɛ fɔ? Maro an bɔra yɔrɔ min na bi a kari. O da ka di ne la Aïcha. Ne ni tigi sera ka Amadu minɛ ka di yan. A bɛ diya n ye sa. Wallahi. Yɔrɔ i dalen da la. E ka mɔgɔ tɛ yan, e m'a fɔ k'e delila ka baara k'a bolo wa? Mais bon, comme e y'a ye bi. Ne kelen ka ye ne ka jateminɛ na. Ne ka jateminɛ na nin kɔni a bɛ i n'a fɔ nin bolo bɛ kisɛ kan dɛ. Yɔrɔ. Awɔ. Lala. Han. Ça va? Ça va. Ala min bɛ yen? Wallahi bo a ma juguya koyi. Ale nisɔndiya min sera ne ma ne ja tigɛra o. Wallahi sɔni dɔrɔn an bɛna taga ɲagali la. E ni Aïcha? An bɛna ɲagali la. Mais mun bɛ yen? Ɲaga sɔni dɔrɔn an bɛna ɲagali la. Aïcha ka kɔɲɔ wa? Awɔ Aïcha ka kɔɲɔ. I jɔ fɔlɔ. Ani jɔ. Ala k'o kɛ. Ani dɔ de ka kɔɲɔ bɛna kɛ. A ma ban. I y'o bɛɛ ɲɛɲini yan. Ko Amadu kɛ, e tɛ Amadu dɔn wa? Ne t'o dɔn. Ani dɔ bɛ ɲɔgɔn fɛ sisan kɛ, o cɛ muso kelen b'o fana bolo. Alahu akibaru. Baara de b'o cɛ in A bɛna bolo. k'o muso filanan ye. Walayi baaraba de b'o cɛ in bolo. Amina yarabi. Ala ka Aïcha daga ta ka bɔ ne da la. Amadu Jakite. Ne jɛra i ka Bob ko koyi. Bob ka dɔgɔ ne ka fɛn ma, ne ka paw ma. Bob ka dɔgɔ a ka misɛn. I ka Bob ta i k'a ɲimi, i k'a kɛ zamɛ kɔnɔ k'a ɲimi. Aïcha. Ne kojugu lamaga i la de. Mais Lala, Han? aw bɔra min de au juste? An bɔra yɔrɔ min na. O yɔrɔ in Bob ko an taara yɔrɔ dɔ de la kɛ. Jumɛn? O tɛ kojugu ye sa. Mɔgɔ b'a dɔn ne fɔra Bob min na n'a fana bɛ wuli k'a ka ko ɲɛɲini wa? N'a taara ne baara dun. Bob ka sira de b'i la n'a bɛ taa e baara. An taara yɔrɔ min na soma dɔ de bɛ Aïcha bolo ko nin soma in tɛ ko. Soma in tɛ ko, a da tɛ ko depuis Ala y'a da ji ma d'a golo kan n'a denyɛrɛnin bɔra a la. Aïcha bɛ se ko la dɛ. Nin soma in de ye fɛn dɔ dilan ka di Aïcha ma. Aïcha filɛ ka taa walicɛ de ŋanamu ko somakɛ k'o ŋanamu ko n'ale ko cɛ in ka sigi cɛ in y'i sigi n'ale ko cɛ ayi bɔ yen nɔ sa ko n'ale ko cɛ in ka si k'i jɔ ko cɛ in bɛ si k'a jɔ ko somakɛ k'o baara de kɛ ka d'ale ma. Somakɛ fana ye fɛn dɔ d'a ma kɛ k'a ka t'o don dugu jukɔrɔ ko sen man ca yɔrɔ min na an natɔla dɛ a ye dingɛ de sen Aïcha bɛ se dingɛ sen na dɛ Aïcha ye dingɛ de sen ne bolodenkɔni nin bɛ don a kɔnɔ ka dingɛ sen k'a bila a kɔnɔna na fo ka kɛ tan tɔgɔ tan to bisimila ye ne y'a fɔ ko Amadu ka si k'a jɔ Amadu ka si k'a jɔ ne ko Amadu ka tilen k'a jɔ ko Amadu ka tuguni ko i n'a fɔ ko wulu n'a tigi ko fɔ ne kɛlen k'a fɔ ko saga dɛ ko saga nalonnen don ko wulu de ka kegun a filɛ ka taa walicɛ de baara de han k'o la tugun a kɔ fɛn min ne ma dala ni Aïcha min e baara k'e la a ɲɛ sa yɛrɛ ma ye sinon e ka gu tɛ o ka cɛw baara walicɛw
Aïcha de bi to ko do law. Ni Mais- ite ya. Sira. Lala bɛ ko wɛrɛ la sa. Lala Si. n dabali banna e de la wa Oh, ne ta ye n jumɛn bɛ na? bila ka taa tugu Aïcha ko a ka nin manamana ko ninnu na Oh, mais ne tagara ne ta ye bilasirali dɔrɔn de ye. Ne I kuma t'i t'a sigi Aïcha sin na bilasira. Ni ne kuma t'a bilasira i kuna bɔ nin kalama cogo di? Han, mɔgɔ dɔ n'a sɔrɔ a ye tututu dɔ kɛ gere na yan nɔ ka bɛɛ kɛ mɔgɔlankolon yan nɔ. Ne bɔlen tɛ n'o kalama. Yɔrɔ ye layidu mais tɛ ne. Lala muso de bɛ muso k'i tɛ dɔn gindo muso de bɛ kɔrɔ muso dɔn Aïcha mana ko o ko kɛ yan Aïcha ɲɔgɔn ye Aïcha Lala. sababu bɛ se ka sɔrɔ e dɔrɔn de Aw bolo bɛɛ ye jogo kelen de. non mais Aïcha e de kan ka yira n la comme quoi i kɔrɔkɛ ye ne i bɛ ne kɔ et puis en même temps n'Aïcha ye nin kusukun kɛ e b'a dɔn ninnu kusukun man di ne ye parce que ninnu man ɲi Lala quoi ma tugu sɛbɛ Aïcha kow ko ka taa e tɛ bara. bilayi nin tɛ sɛbɛ Lala kow ye jogo a dɔn. kana taa mɔgɔw to yen u ka vie la sa han Ne tagara jɛnatigɛ kɔnɔ i kɛ ko bɛ to yen a kana naturellement o de ɲɔgɔn tɛ mais ni i ye nin ko sugu ninnu kɛ effet de b'u la Ne y'a waati fɔ a jan ɲɛna tɛ ne m'o fɔ a ɲɛna ne ko a ma n Non, ko Bob ta effet bana. Bob ne ko a ma han n ko n'i ye nin ko ninnu kɛ n ko wagati de b'a la n ko n'a wagati tɛ sera dɔrɔn k'a bɛ ban a bɛ ban nin o ne y'o fɔ a ɲɛna i bɛ Sɛbɛ kogoya kun tɛ o. cɛ de i bɛ kɛ i n'a fɔ ko wulu i n'a fɔ i ye sɛ n'a bo tobi oui et puis bɛɛ b'i yɛrɛ ɲininka ko mais ninnu dun ka furu wala ninnu ye ɲɔgɔn furu u yɛrɛ ɲinɛ ma dɛ u ma ɲɔgɔn furu ɲinɛ ma dɛ dɔ ye kɛbali dɔ de kɛ walayi o de bɛna n'a ko sugu ni ninnu ye Aw quoi bɛ nege bɔ ɲɔgɔn na. Bob, A bɛ e nege bɔ ta ye ɲɔgɔn na. keleya kan de ye. Aw bɛ nege Sabula ne y'i to Amadu kama e ta ye keleya kan de ye. Ayi, E ne ta in tɛ dɔwɛrɛ dɛ. ne lamɛn sa E ta ye keleya ne kan de ye. lamɛn sa Eh. e furula o e ma furu o e b'a dɔn ne tɛna n'e furu bon ne ka don e n'i a ka bɛ furu fɔ de ma cɛ ko fali o sara nafa jumɛn boci bɛ se ne banna ma voilà fali sara boci banna ne bolo Lala sera ne ma n'i ka furuko kuma ye je pense que ko ɲɛnama de don mais k'a fɔ de ko aw jigi dalen bɛ soma dɔ de ka dabali dɔ kan parce que aw taara cɛ dɔ tɔgɔ don fɛn dɔ la Soma tɛ Bon, a ma dɛ. da Soma nin tɛ fɔlɔ dɛ. yɛrɛ. Mori de don. bon ne kɔni bɛ min Soma dɔn tɛ dɛ. ne Mori bɛ de min don. dɔn A bɛ seli a bɛ sun. i kun kan ko to yen a kana naturellement quoi n'o de kɛra c'est à dire si b'o de la barika Aïcha i bɛ bɛ o de nkalon la fana tigɛ yan mais ka taa ko karaba ka k'i yɛrɛ kan a laban ye min ye i t'a ɲɛ dɔn dusukasi dɔrɔn de b'i ɲɛ E ta ye naturellement ye mun lase ne ma dusukasi kɔ. E ta ye naturellement ye n'i ka dusukasi de baara lase ne ma sa. di n'i ka baara di O tɛ yan. nin y'e ka baara di E ka naturellement ma dusukasi ɲɛsin ne ma. Aïcha fɛ e da ko kun ka laban tantɔ. Ee. Bob mago bɛ e la e ye Bob e baara. n tɛ Aïcha la Mɔgɔ min ta ma kɛ i ye dabali de kɛ Bob fɛnɛ la. E tɛ se k'i si kɛ na tantɔ a ka to ka taa walicɛw dabali ne ko e tɛ cɛ sɔrɔ i yɛrɛ ye de ya. E hakili la ni ne kun ye bɔ baara cɛ sɔrɔ i e yɛrɛ kun ye bɛ de ya. bɔ e kun b'i sigi gɛrɛn na yan. Ala kosɔn. E fana ye dɔ E ka kɛ baara koyi. bɛ se ka Bob minɛ. An bɛ ɲɔgɔn dɔn dɛ. E ne tɛ ɲɔgɔn dɔn. An bɛ ɲɔgɔn dɔn dɛ. E fana ye dɔ kɛ. Kana nkalon da n na E dɛ. dɔ Kana kɛ. nkalon da n na dɛ. Sinon e kana e sigi ten gɛrɛn na ten pɛ la. O tɛ se ka kɛ o. O tɛ se ka kɛ o. Ahan. N'i y'a daminɛ ne bɛ bɔ minɛ na sisan sisan. Aïcha kɔrɔbɔ. I t'a kalama o. Bilayi E Aïcha ala kɔrɔbɔ. ko ne n dala de ne de m'a fɔ k'i ka kuma dabila mun de bɛ yen ayi ne taara ne ma a wari ma bɔ ne kun na dɛ e yɛrɛ taara i ka baara kɛ ne taara i bila de i y'a mɛn ne t'a dɔn e de b'a dɔn An bɛ deli k'a kɛ ɲɔgɔn fɛ. e jɔn kɛ ɲɔgɔn fɛ Lala Ne bɛ deli k'a kɛ. Lala n'i bɛ ne ka conseil lamɛn étant grand frère i sen bɔ ne manamana ko ninnu A na kana sen bɔ Aïcha i sen sen na. bɔ Aïcha sen na n a y'a mɛn kana ka nin ko ninnu Aïcha bɛ don se ko ma. ninnu tɛ sɛbɛ kow ye quoi Bɔ ma jɛ ne kɔ. manamana kow de don Alaikum salam. waaleykum salaam ne den bɛ goya la bi dɛ cɛ jɔn ni su Wala ka n bɛ yen. ɲɔgɔn kɔ Nisɔndiyalen ba. ko duman kɛra John Pololo Kɔrɔ ko bi ka. Aw dun nisɔndiyalen don cogo min. sorcier Mon ami, non a banna e subaga e tɛ ne fo bi yan non, ne y'a ka garde corps ye quoi. Voilà. Ne y'a ka garde corps ye. et puis Non, ne y'a ka garde corps tu ye. as poussé fait John ka sigi Non, ne non John. non i sigi sa La cour là. i sigi Subaga de ye sigiyɔrɔ d'i ma quoi. non i sigi yan Il faut ma. Problème tɛ ne fan fɛ quoi. sorcier ne tɛ fo bi yan Petit, c'est bon, c'est bon, petit, c'est bon. C'est bon, ne te gêne pas quoi. sorcier Oui. ne tɛ fo bi mais yan mun de bɛ yen Arrête de donner ça, kana na tɔgɔ fara sa cɛ. Il fallait le dire. Le bébé ka gris, ouais, sorcier. Subaga, mais allez-y doucement. Tɔnɔ Et subaga vous êtes rentrés en pleine joie. On doit savoir. Eh, n ka cɛ. Kibaruya dɔ de bɛ yen nɔ. kibaruya jumɛn Est ce que i b'a dɔn n ka cɛ a kunkolo ka ɲi trop. sorcière yanni k'an fɔ fɔlɔ i jɔ n k'an yɛrɛ fɔ quoi Ɔn. ka sigi Non. ne yiri b'a bolo Ayi! ala me janto jugu bɛ yɛlɛ ala Non, n ka cɛ ɲɔgɔn tɛ yen dɛ. Wallahi. Ah, comment? mais Eh, i ka nin Aw ka yɛrɛ so la, ko bɛ wali- a ka jugu ni so ye. N ka cɛ, est ce que i b'a dɔn ne ka cɛkɔrɔba ka danaya de tun b'a kan. Ouais. Mais nin système ɲɛna dɛ. Parce que ne donna ni système dɔ ye cɛkɔrɔba yɛrɛ ma se ka foyi faamuya. Subaga sina dɔrɔn ka pion kelen fila bouger dɔrɔn fo ne damba. ye marque min fɔ yan n ko la marque VVTI Non, direct.
Donc an ye business dɔ de kɛ heureusement a kɛra ɲɛnama ye donc business ɲɛna aramu t'a la foyi t'a la attention ko t'a kɔfɛ foyi t'a kɔfɛ o y'an ka gɛn de ye donc o kama ne sera n'a ye gɛrɛnna bi k'an ka na an ka tɔnɔ binna 5000 a filɛ subaga bolo donc komi kuma caman b'a fɔ ko an b'an ka ko kɛ an yɛrɛ dama en solo donc a kun ka di ne ye ne ni subaga nana donc komi an ye ne yɛrɛ m'o mankan caman wuli aw la yan nani donc mɔgɔ kelen kelen bɛɛ 1000 donc e to sa cɛ ne ka cɛ bɛ kɛ 2000 sa fɛn dɔ a to sa cɛ fɛn dɔ bɛ e ni ne fila de an ka business ne bolo n ka bɛna an den k'an ka division kɛ à 2 mais pourquoi comment e ni sigi yan nɔ ka na sigi bɛna division donc e bɛna min di mɔgɔw ma sa o ye John a tɛ kɛ yan dɛ an bɛɛ de b'a sɔrɔ ko mun de bɛ yen ayi a tun bɛ ka kuma dɔ fɔ n ye o ye tiɲɛ mais ne de ko kuma caman n ka cɛ o fana wɔrɔnin ye tiɲɛ dɛ kuma caman a b'a fɔ k'an b'a ka dabiri dɔ la donc an k'a dabila an ka na ni ko sɔrɔla gɛrɛn de don an bɛɛ de kan ka a bɛ ɲɛ cogo min na a kɛ ten donc a kun ka di ne ye an ka kelen i ka kuma latigɛ tɛ dɛ ne tun b'a fɛ i ka 2000 di chef de gɛrɛ ma k'anw tɔw ta kɛ 1000 mais Lala fɛn min ma sɔrɔ fɔlɔ fila di chef de gɛrɛ ma aw t'o ta kɛ 1000 a bɛ wari yɛrɛ ta dɔn fɔlɔ wa non 5000 mais n'a kɛra 1000 o bɛ sɔn ka nɔgɔya parce que kelen non wayi madame na fɛn don ayi o ta bɛ kɛ 1500 ye 2000 ka ca i ma et puis a bɛ di madame de ma ni cɛnin tɛ taa ni wari so a n'a ɲɛ kelen ma bila la fara k'i ka 2000 di ne ma wala e de bɛna ne i sigi gɛrɛ na ka ne ka denbaya gérer e ka wari bɛ taa so wa kuma bɛɛ madame tɛna k'i tɛ nasɔngɔ bɔ i tɛ manamana kan fɔ dabila bon n ka cɛ a ko bɛ cogo di Lala ka mun de bɛ nin na a ye wari labɔ an ka tila joona o ma i ɲi b'a di ne ma i bɛ bɔ bɛ taa di ne ma ok ou bien n ka cɛ ala jɛra n'o ye kuma kɛra o tuma i bɛ sunɔgɔ la ne tɛ bɔ nɔgɔnin kɔ kan ni ne l'a bila yɔrɔ min na a bɛ yen i kana i ɲɛ yɛlɛ a daminɛ ko ne ni bɔ bɛ taa n'a dɔgɔnin Lala ye a dɔgɔnin wa ne ta ma daminɛ tan e cɛ sabali sa cɛ kana yɛlɛ a bɛ n tɛ k'i faamuya faamuya dɛ mais e fana e bɔra ni contre attaque min ye moi je comprends pas ne bolo la convention c'est la convention mais pourquoi comment bon ni o de don y a pas de problème i m'a fɔ n ka wari de di yan moi j'ai pas de problème moi wari ko tɛ ne ni mɔgɔ si bila ɲɔgɔn na voilà wari ko bɛ hadamaden minnu tigɛ ɲɔgɔn na o tɛ subaga ye attention John i ka wari labɔ sa John e ye fɛn fɔ cogo min na a bɛna kɛ ten dɛ oui an bɛ a bɛ dɔ di bɛɛ ma gɛrɛn na oui ah ok non o ka ɲi bon i b'a dɔn Lala o de ka ɲi gɛrɛn na quoi parce que o kɔrɔ c'est à dire an hakili bɛ ala ɲɔgɔn ka na wari ko in teliya an bɛ ka ɲɔgɔn dɛmɛ quoi mais k'a kɛ dɔrɔn cɛ bɛ ka a 32 poche bɛɛ lajɛ a tɛ k'a yɛrɛ 32 poche ayi wari b'a kun wari bɛ subaga bolo 32 poche wala a b'a bolo ni tilala nin bɛɛ la i bɛ tila ka wari labɔ wallahi ne bɛ yan Bob walayi mɔgɔ si t'i dɔn gɛrɛn in na ka tɛmɛ ne kan o ɲɛ t'a ka tila nin bɛɛ la i ka wari in na bɔ quoi wari bɛ yen Lala i jɔ ka wari labɔ sa Lala aw kana foyi ŋanamu ya dɛ a to a k'a f'i ye ka wari labɔ ka d'a ma cɛ ju wari in na bɔ sa parce que a tila cogo e ka nin minɛ ba i k'a lajɛ a ye jɔ ba i Bob ka lajɛ nin minɛ e tɛ ɲɔ tɛrɛkɛ tigɛ i sigi tan wari ka di n ka d'a ma sisan n yɛrɛ ɲɛna ale tun y'i jɔ a ka bila poche kɔnɔ k'a ye o de tun bɛ garanti o sinon nin kɔni téléphone de bɛ nin Allahu akibaru a sɔrɔla samara kɔnɔ voilà wari bɔra samara kɔnɔ e nin bɔra min samara kɔnɔ samara kɔnɔ mais sorcier tɛ changer o sorcier samara kɔnɔ anw sigilen bɛ mobili kɔnɔ wagati min na hali ka faga kulo minɛ fiɲɛ fana cira quoi o y'a sɔrɔ wari bɛ ne sen kan o waati de la a binna samara kɔnɔ hali kelen tɛ ne ka mobili kɔnɔ ko vangilo cira mais fiɲɛ de ye mobili nin wari bɛɛ cɛ k'a don samara kɔnɔ a kurulen fiɲɛ a kun dalen b'o cogoya nin de la fiɲɛ fɛnɛ fo ala danga nin kɛ wari in kurulen an ye l'exé dabiri ale fana bɛ na ne dabiri e mais sorcier wagati jumɛn i bɛna changer diɲɛnatigɛ kɔnɔ quoi ka wari bila samara kɔnɔ fiɲɛ k'o bila samara kɔnɔ ne y'a ka samara lajɛ mais i b'a dɔn k'e jɔrɔ bɛ ne la kalabanciya sugu la dɔrɔn a kɛlen don ka wari bila yɔrɔ la walayi n dalen b'o la a ka guloki d'a n ma ye nin kɛ libre fɛn min ne t'a kalan a ka yɛrɛ guloki d'a ma nin minɛ hɔn chaleur ba in na vɛsi komi ko kɛra tan ye Bob i bɛ subaga san wari in na quoi dɔrɔmɛ 1 wo sɔgɔlen ka n'a d'a ma ne Lala de ko ten tɔ a fɔ a bɛ nin kalo tɔ bɛɛ kɛ diɲɛ don o don a bɛ na ko a somɔgɔ fankelen y'i da ka sa walayi a b'a kɛ a bɛ na ni diɲɛnatigɛ problème sugu bɛɛ ye 5000 in i ka nɔfɛ 200 d'a ma 5000 wa ko 1000 de don ayi ale ani jɔn de kan ka 5000 tila jɔn ye o de ɲɛfɔ o
donc maintenant an bɛɛ waa kelen kelen donc wari tɔ ye min ye olu yɛrɛ b'o tila u ni ɲɔgɔn cɛ quoi jɔn nana ni fɛn in ŋaniya ɲuman de kama k'a yira bɛɛ la comme quoi gɛrɛn dabɔra ɲɔgɔn dɛmɛ de kama n'a ma k'a fɔ k'an bɛ ɲɔgɔn dɔn c'est à dire an ka to ka hinɛ ɲɔgɔn na hali n'an ka hinɛw kɛ surprise ye ɲɔgɔn na c'est très bien a bɛ kanu sinsin an ni ɲɔgɔn cɛ a bɛ gɛrɛn tɔ sinsin mais ka gɛrɛn kɛ dɔrɔn an bɛɛ bɛna sigi yan ni bɔ bɛ te min wuli o de bɛ wuli ni bɔ ko te sɔngɔ t'a bolo don min na dɔrɔn a banna te tɛ wuli ni rien foyi ka gɛrɛn to mɔgɔ kelen kɔ la an tɛ ɲɔgɔn dɛmɛ an tɛ foyi kɛ sigi jumɛn nafa jumɛn de b'an ka gɛrɛn na ne nana n te kunnasini na te den kelennin yan cɛ tɛ maloya k'o kuma fɔ wa e kuma caman dabila e wari tilan sa e tɛ maloya k'o kuma fɔ Ayisa a bɔ mun na sa e tɛ maloya k'o kuma fɔ wa e ma mun de dun gɛrɛn in na i delila ka na ni mun ye gɛrɛn in na te den kelen te mugan tɛnɛsiri y'an bɛɛ ta de sa e kuma caman dabila e wari in tilaba ye fiɲɛ ka na façon quoi bon ni yɛrɛ nin wari non faut faire beaucoup attention wari a tɛ tila a tɛ di mɔgɔ si ma an bɛ kɛsu sigi wari in bɛ bila a kɔnɔ attention na mɛ wari bɛ bila a kɔnɔ parce que mun na jɔn tɛ ɲɛ jɛlenkɛ dɛgɛ sorcier kɛrɛfɛ tɛ u bɔra ni wari in yɔrɔ min na mɔgɔ t'a yɔrɔ dɔn mais u kana na problème yɛlɛ an bɛɛ la ninnu bɛ se ka taa nin kɛ 1 million business ye ka na 50 tila anw ni ɲɔgɔn cɛ k'a fɔ k'an bɛɛ sen b'a wariko la i b'a dɔn ko nin kuma ye tiɲɛ ye ninnu ka kariya ka na ni wari ye gɛrɛn na comme quoi ko an ka nin tila k'a donna tan a bɔra tan donc sorcier filɛ a ka kɛ kojugu i bɛ baga sorcier jɔn tɛ ɲɛ jɛlenkɛ dɛgɛ wari ne t'a di olu yɛrɛ ma an b'a waati an b'a bila yen n'a kɛra ko ye don min na an bɛ taa bɔ an ka kɛsu la an b'a di k'an tɔgɔ bɔ a la ni fila de sera n'a ye an ma yan an m'a dun a filɛ John ko n'ale fa ka wari de don i b'o faamu Aisha wata jɔlen wa dale n'a bɔra jɔlen a dale adi Aisha ma ni Aisha y'a dun ni nana kɛ a b'a sara Aisha ne b'a rembourser t'e bolo ka ban Aisha jɛni ko sa e kun bɛ fɛ ka ne tɛ ten n tɛ se ka jɛ sa bon foyi tɛ bɔ a la e ka a bɛɛ ma ban sisan a bɛɛ de nɔ ne yɛrɛ bɛ kana dɔgɔya dɛ n tɛ dɔgɔya dɛ ee n tɛ dɔgɔya dɛ i ye den dɔgɔya kɛlɛ tɛ kɛ yan